tati. Ne man fam de. Ayo. Tati! Tati! Non, Tati, s'il te plaît, Kanasa! Tati, s'il te plaît, Kanasa, Tati! Tati! Il va donc voir dans mon boulot gafina. Et tenez, cousine, Tati. Wa Iba Massa. Tati! Tati, Kanasa, ça. Allah! À voir dans Le Fils illégitime, saison 2, épisode 11. Sur YouTube, Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Le fils illégitime dans l'épisode précédent. Donc, on met tape ma goumé. Mais mini n'a fait. Ni tali sa mata, on a fouille pour tenir. Typhoon. C'est une très bonne nouvelle. Il y a une nouvelle de moi. Mon anta for tanti tene. Oui, mais tu sais, ni tene bora kalama. Si il y a une photo comme on a toléré, si il y a quand on a ko avec ko alsa ko ba mangene ka bana makato de bino ku ya bla so din kele ni kono. Atkele ani mo shite ni wallahi. Ah, juju dungo ko abi yoro no ka bana ko teteme na tra tra na bisma. Ça veut dire ko ka ti be ko do bise ka so. Effectivement. Na ya fo tene nyana 600. Ko pa massa. Ah, c'est vrai aussi. Au fond, il y a des gens qui sont au Tukula. Voilà. C'est ça. Il y a le dominant, mais ça va. Ah, ouais, on va il y a maintenant ça. On est tout bon. Donc, ma chérie, vraiment, on a un tchani baraji. Ah, il y a un tchani baraji. Allah va vous faire d'accord, Tigela. Allah, balema mano sangui. Hein? Il y a une tchani. Ni baraji wala. Ala komike. Na ramadi sirkuto la re. Na la sonama. Ikoi. Wala kungani chiamba ngi. Ni cheko ni cheko. Wala kungani chiamba ngi. D'accord, ramana sirani. Ah, sira. Ah, OK. On ga cha ay to na no masra. Ah, OK. Ah, sina on wala amina ya rabbi fongo. Amina. Sai ala ga zo Tigela. No, kasote yoro. Ne kunte sunoko e akunte da ne nyena. Kasote yoro. Mogo bibi na ramadi. Ali kana doge jugo aka do kasoko. Ala ki kisanyo na wara ma. Ini sute ini klete. Burama felenga ko ebu. Nuko sebere do ko burama masa. Burama masa. Ha? Burama be bolola. Mogo yimante saka to ala ko. No. Chenye mogo nyima ide. Ye mogo nyima ko kuma fo ye don drone fo. Chenye ma ke village beri. Abi don ati do burama ka nyima be se beri ma. Meri. Me dore gala ka burama nyima bon ko ina. Abal makei. Mogo nyena matere. Andi ya nyeko ibaro ko mogo nyena matere. Ko ni ko kuma bla. Ima muso e bego ka sara. Am besigle ka saka ka jana jan fembeke. Jamu sobe palola. Abe bolola. Fala kungani tsembangi biri. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présente. Yeah man, this is for you the big Typhoon. Soulja Music. Typhoon, Baba Mariko, Angana son kato Jamfala. Jamfare, au Jamfare. Laido chamada au nye umashi bosi rafe. Now kwanga chia fonya maga ya Jamfare. Uya Jamfa, anga tu alama ni baby bandunola. Masala, ni tuya segene ye. Umenyema uwele ngoma fuye gojenye fuye. Setigi ya fle, don ni bebe ba. Alijie masaya mi flenye, don la ni bebe na ba. Hey yeah, Typhoon, je chante, sama bali, beki kilo majo, sama bali bena kuma, aya kilo majo, sama bali bena kuma, maliko mana geleya.
Sama balikanga kuma Faso kuma na geleya Libu penser John shite na kisi Alikiyama Di makeli mania John ye Ni faso kanutunu ya Ofene ye John Lalo Sama bali Tifun beto Tifun Anama Wah, wallahi mami pe tuma do ba. Ya, manu pe tuma biya no. Manu pe tuma no ko tensa mata. Saya mata. Punya paling besar. Tapi saya mata. Ya kisah. Ya kisah. Wallahi ma, ni kama kono da mai su from ya. Ma kana terasa. Kisah dro. Ibu salon ada dosa tadi. Ada na dosa sa. Wallahi kama ko kibara ni. Ma kisah ni ni ka tro munda ni. Salon ada. Sali. Seulement ça. C'est une très bonne nouvelle, hein? Non. Nanti bahasa macam ni. Ma. Saya nyala ma ko kama ko te banko. Ma ta ka muluna. Yana ngata sara ya ma ko no ko mita ta ba ka muluna ka ta do ke. Sana ya ko. Ma. Ma tara le anta asotan salma ta ka muluna. Ai ya asina da ya yere mu fu a de. Ya tani salmata masa. Mangon tani salmata masa. Tani salmata kwenye. Tono bamsa de do wato. Tono bamsa temene ne tatila. Utemena na kubita bara kubita fatigela. Ayo kule manga me ubenata. No, le kule ba bora bine japo tono bamsa tara shujira. Wallahi saya mako. Ibu ka bamusa chwa foni nya feme ka bole bisukuna sasa. Bamusa efenya na mae. Ya, amtra kapta tan salman ta fukari go. Ata alhamdulillah ni kala. Ai mungila, iya mungala. Mina mgamani pa. Niyo kumali ne ango ila nyopo. Tifunu fa. Do ini wuli fushi na numéro masqué ijutande ben kundela ko système do fone nyana ko ni numéro masqué wuli ni o kedro aba numéro démasqué aba numéro affiché no kere bi sega wuli na o keta Uro de fene ka. Tifun de gâteau. D'accord. Allô? T'es que point. Allô, Tati, ça va? Bonjour. Ça va, Tifun? Coquin. Oui. Oh, Tati, va quand même tri ni village la quand descendre ni yo moi yemi. Ne mata village la tu ne tu raba mo ben. Il est mort, il est chauffé. Ah oui, d'accord. Je vais t'attire. Non, il mis sur le ça. Ah, non, voilà une nouvelle demande pas de boulot à qui n'a pas Tati, hein. Ok, pas problème. T'as la nouvelle localisation qui m'a non faire. Attends, ça, il ça. Moi, on a mis sur le yame. Pour la quarantaine de yame, j'espère que tu me tiens gros. Non, ni dans la ville, ni dans une nouvelle localisation qui m'a. Ok, ça me sonne. Ok. Dis-vous de vous aurer là. Je te emmène à la localisation. Karina! Ça c'est ma sister! Yeah! Fui mika po jengo. Chembe songa jabwasi bide. Ambe plaga jike ye felana chete. Ada! Chesu nambe minga fa. Yeah! Le kan sama tane Tati qui va lancer. Il va tellement. Vas-y, fais la si ça m'a donné un message dans le pour numéro de quoi ni gagne ou pas. Mon numéro est numéro masqué. Bon, on est de la café l'autre en peine. Ben de la
produit dɔ di yan o n'o don i ka téléphone na dɔrɔn hali ni numéro masqué don i bɛ se ka a tigi ka numéro déchiffrer quoi donc ne y'o wele sisan ja tati de bɛ ne wele k'a b'a terimuso dɔ fɛ yen nɔ donc an ka localisation ci ma sisan n bɛ taa nɔfɛ. Ala ni cɛ koyi ala bɛ k'anw ka hɛrɛ dayɛlɛ mun gɛlɛnw tɛmɛna koyi Salimata donc n bɛ taa nɔfɛ ka na y'a mɛn. Salen kɔfɛ an ma fɔ a fɔra waati min na k'i sara yɛrɛ kɛ a kɛra gɛlɛya dan ye dɛ ja i ma sa Tipun taa ti nɔfɛ Tipun an tɛ taa ɲɔgɔn fɛ ayi wala Salimata nana aw nana ne ka baro kɛ fɔlɔ voilà kɔfɛ n bɛ na ayiwa n y'a mɛn a b'a terimuso dɔ fɛ ayiwa n y'a mɛn ala ka segin ni ɲuman ye ala ka na n'aw ɲuman ye ne taali Salimata y'i sɛgɛnna fɛn fɔ o de tɛ Salimata Tipun ni ma foyi ye fɔlɔ ka ne tati tarai Tipun I mɛnna I ka ko la mais nin y'a daminɛtɔ la de I bɛ nimisa ala o tɛ t'i ko o kuma Sara taa bila a ka ko a ka ko nin ye changer y'a ye Sumare fana tun bɛ yiri ka ko la sa ma an tɛ ni cogo di latigɛ de don a fɔra ko mɔgɔ min fatura ko ɲɛnama ka n'i jɔ ne ɲɛkɔrɔ ta ne t'o kɛ ne san bɛɛ bɛ duguma t'a dɔn ala ni cɛ koyi Sara taa ɲɛgɛn na ka taa ko waati da ma ne kunna taa ko taa la taa se a tɛ tɛmɛ ala ta an ye maɲuman ko kɛ bamusa nin bɛɛ bamusa ka kɔlɔlɔ de y'an kɔ k'an ka mɔgɔya bɛɛ kɛ burusi kɔnɔna na ka tila k'an talon ma ka tila ka na an ye yan yɔrɔ la tuguni a bɛɛ bamusa ka sababuya de ye bamusa ko nin don bamusa y'an tɔɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ sa I furumuso ka kolangolo bɔra o kalama ka fɔ k'e bɛ taga o faga bamusa tɛ miiri dɔɔni donc a bɛ ninnu kɛ mun de kama I b'a dɔn dɛ ni adamaden natara kojugu I bɛ sɔn diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ma mun de ye bi mɔgɔw kɛ natalamɔgɔ ye de k'i mɔgɔɲɔgɔn nikun cɛ a bolo fɛn kama ma min sɔrɔ karisa y'a sɔrɔ I t'i ma don a la a ka hɛrɛ k'i ye I bɛ t'o faga mun de la I b'a ɲɛna bolo fɛn nɔfɛ mun de la I balima fa kelen ba kelen ma dɔn ko Burama ye bamusa ladon k'a ladon k'a tɔbɔtɔ bamusa bolola hɛrɛ bɛ dugu in kɔnɔ dɛ I n'a fɔ Tifuni fa sakɛ k'a tɔɲɔ ka tila k'a denw tɔɲɔ ne yɛrɛ min tɛ ne yɛrɛ kɔlɔkɔlɔ ma da ne yɛrɛ kan n kɛra subaga ye dugu in kɔnɔ Tati, ça va? Aide-moi mon alors. Ni on se met bien fait. Enfin, c'est bon, si ça non n'a fait. On attend quoi? Yama. Qui va rapidement pas de boulot café, on attend. Et tu vois ça? Tati on va, il y a un job fait, on a Tati. Ne m'en fais pas. Tati! Tati! Non, Tati, s'il te plaît, calme ça! Tati, s'il te plaît, calme ça, Tati! Tati! Il va donc voir dans mon boulot gafina. Et tenez, cousine, Tati! Wa Ibama ça! Tati! Tati, calme ça, ça! Allah! Tati! Eh, Allah, Tati, ça m'a dit calme ça! Tati! Tati, ça m'a dit calme ça, Ibama ça! Salimata, mun kɛra? A kɛra cogo di? Mun kɛra? I hakili sigi sa. Ne tɛ ne den. Bɛɛ dusu la sa. I sabali sa. Mɔgɔ jugu ye kisɛ k'a la. I tɛ ne. I sɔgɔra de sa. O ye sogo de sa. Ko sogo de kisɛ k'a la de. I sabali sa, i sabali.
Sabali. Salimata sabali. Sabali. Ngona mata dita kana tima. Tati. Ya kile so. Tati. Mune tati so. Allah kama mbideli. Salimata sabali sa. Mo chugo ya kisegala. Allah, foi makala sa. Tati. Ngona dita. Allah. Energy. Yala. Jidon. Subhanallah. Mu ya soro. Foi masoro. Foi masoro sa. Foi masoro sa. Tene. Subhanallah. Foi masoro. Foi mata ti soro. Tene josa. Me ka finyana. Foi mata ti soro. Idella sa. Subhanallah. Bolga bisuna. Foi mata ti soro. Foi masoro. Yame. Nere be ka fiye foi masoro. Yame. Tene. Ya klike tu. Tene nyaye chukumi amaja kila ayu. No. Foi ala sa. Ko chugu ya soro Foi sa. ala sa. Foi tali. Ko chugu ya soro sa. Ko chugu ya soro. Sabali sa. Foi maso. Foi mata ti soro. Tentene. Sara. Anula. Ya ke. Barara ni. Bashi fatula. Bashi fatula yara. Jumla kali sa. Bulu na bisuna. Abinya na la. Tene ko fenta. Foi kala. Jogala sa tene. Ko fenta la ne be kasi na foi te tatila. Ti jonga boka tanini. Kami jonga tanini. Tene. Ni mo fui famde. Iba kala mo so wode na mine ile wili. Mina wa? Awo. Ko mungira. Kali taxi bita rendez-vous dola. Tatiwa. Oui, tandis au bar là. Mais depuis là, j'essaie de la journée, t'es assis sur moi. Mais bien là, c'est ça. Mais depuis là, les écoutes sont au téléphone. Les deux sont tati. Ah, ok. Salmata. Il fallait faire ça. Jigina kono san ko tigo ya ndien so sa ai sabalsa Salmata isabalsa foi ka isabalsa isabalsa baba ko ni jonga ni isabalsa wa baba ko ni village te kele ya ni jonga dogom so mu fe relation ba le la mo ale ni mo bo do bo ma ko ya jonga ta mu fe umu jo ndogon ne do sa ani e ka yo manjo kare fla do Voare voyager nke commerçant on est dans méta ça ben de ça il donne le doigt mais je la connais très bien faut me vacciner basé en France oh ne me umudon jangata mo ma jaya no ko na le mo ko chama ndombo mako ya amata ka fe na ko ka betaka yende tuta sura fura binu Bon, est-ce qu'il y a un tambe sur le boulot? Il fallait faire ça, c'est une très grande commerçante à donner nos femmes bébés. C'est vrai. Foi que tá te assoçar, tá te colher, foi tá só. Como é uma coisa, como quando flash quando não te cleia. E a Cris já te ganha já mata. Tifon, legana, malira puto benaja, aija, amija, ampon besera pudela, number one. Mkoni Salmata ri udun bole no ibu funu kurumso disika gesa Umu yere tan e ka sendiga tata ni de bari banga koy umu nga ere be ka sabali banga ile Salmata ha angata yame de tenir Salmata ri Etele no muso me grafa skenya bala omu nere de bari bale ne de la mo de be no ayi skenya bala muso me grafa nya bala te Salmata te ya ko jumata Salmata no e ko ko muso ayi ne ko muso
Ne kɔrɔmuso Salimata sara mɛnɛ. Salimata de don sa. Ayi. Ne t'a kɛrɛfɛ nin ya. Ayi. Sabali sa, an ka ɲɔgɔn faamu sa. Ayi. Kɛnɛkara n ye fatɔ ye sa ne kɔrɔmuso sara. Mɔgɔ min bɛ gɛrɛfɛ e ɲɛ t'a la n tɛ siran ye Salimata ye. Ala. Ne bɛna ngɔlɔ tigɛ e cogo di? I kɔni balimamuso. Ayi. Nin tɛ. Aw kana se yan dɛ kelen pe mɔgɔ si kana yɛlɛ kana yɛlɛ. Awɔ a ka ɲi. Awɔ a ka ɲi. Ayi Buguma Salimata sara Buguma to Buguma. I kelen de ka yɛlɛ. Ayi i kelen dɔrɔn. U fila fila ka to Buguma i kelen de ka yɛlɛ. Aw kana se fɛ i kelen pe. Ani sara ka to Buguma i kelen pe. A ka ɲi min sɔrɔ yen nɔ min sɔrɔ y'a mɛn a ka ɲi. Salimata. I balimamuso m'a faamuya dɛ. I kelen pe ka yɛlɛ. A m'a faamuya dɛ. N y'a faamuya. I komi Sara bɛ dugumala la Sara bɛ kɛnɛ ma. Sabali yɛrɛ de Ala kama i bɛ n kɔnɔ yan nɔ. N bɛna kuma a fɛ. I kana dimi dɛ Salimata. I fari fagalen bɔ sa. I jɔ n bɛna kuma a fɛ y'a mɛn n bɛna kuma a fɛ ka na sisan. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Yeah man, this is for you the big Typhoon. Soulja Music. Typhoon, Baba Mariko, Angana son kato Jamfala. Jamfale, oh Jamfale. Relay do chamada aunye umashi bosi rafe. Now kwanga chie fonye mabaya Jamfale. Uya Jamfa, anga tu alama ni baby bandunola. Masala, ni tuye segene ye. Umenyema uwele nguma fuye goje ye fuye. Setigi ya fle, don ni bebe ba. Alijie masaya mi flenye, don ni bebe na ba.